Bana ni wakati la an b'a bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na bi ye vendredi ye n'o ye février kalo tile 16 ye san 2024 bi comme laadala ko la ani honorable Abubakar Sidiki Fɔnba an sigira ka masala actualité minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la cogo min k'a to a sigiyɔrɔ la yani an ka don ɲininkaliw kɔnɔna na an b'a ɲini an kanubagaw fɛ a ye ja ninnu cari kosɛbɛ kosɛbɛ a ka u like pour que vidéo bɛ se ka stabiliser cogo min na honorable i n'u la an b'a Musa i n'u la an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ don kiramantonya na ka ɲini masa Aramani fɛ bi ye juma ye ala ka juma hɛrɛ se jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ invité u ka télé lajɛ sini parce que déjà place bɛna dɔgɔya Croix Rouge malienne u ye n kɛ u ka parrain ba dɔ ye pour que ka fourrage 2 kɛ Kamanege la an'u bɛna 50 enfants ko olu ka école la don wari d'u ma ka jardin kɛ donc o bɛ kɛ hôtel Salam na sini donc bɛɛ ka jabarani télé jabarani filɛ parce que mɔgɔ 300 dɔrɔn de welela a kɛnɛ ka Basegu Kuyate bɛ kɛ yen Bawani Kone bɛ kɛ yen artiste caman bɛ kɛ yen donc Croix Rouge ye a kɛnɛ denfaya ta k'a di ne ma k'a sababuya kɛ an bɛ cɛsiri mun na ani CNT yɛrɛ tɔgɔ la donc an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ ORTM jabarani à partir de 22h u k'a lamɛn u k'a ye fɛn minnu bɛna kɛ yen a tɛ kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ n bɛ maliyɛn de la diaspora bɛɛ fo n bɛ Nigɛrikaw fo ka Burkina fo k'an bɛ AES de la ka sɔrɔ k'a ɲini Sénégal politicien fɛ k'u ka wuli k'u jɔ ko combat politique institution t'a k'i place la dɛ e yɛrɛ de b'a kɛ k'u ka référence ta Mali kan combat politique la institution t'a k'i place la e yɛrɛ de b'i ka combat kɛ donc k'a f'u ɲɛna halisa ko an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun na an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ miirina la voilà o ye n ka foli ye yan'an ka don kuma kɔnɔ. Aya ok honorable an fana b'i fo dan tɛ foli min na chaque fois n'an ye interview demandé i bɛ a engager o hukumu kɔnɔna na an bɛ don ɲininkaliw kɔnɔna na joona ko segukaw kɛlen don ka welesedateur k'u bɛna bɔli ba kɛ sini ka kɛ ni Mali ni Burkina ni Niger ka retrait ka bɔ CEDEAO la yalama i bɛ se ka jumɛn fɔ sini bɔli ka Segu tɛ sini bɔli kan an bɛ a ɲini Korema tɔnden fɛn fɛn bɛ yen k'a daminɛ bila ɲɔnɔ ka taa se Kucala mɔgɔ mɔgɔ ka surun Segu la bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Segu sini Bamakɔkaw yɛrɛ an bɛɛ ka taga sini Korema tɔgɔ la ni Ala ma baasi kɛ ne yɛrɛ bɛ ye kɛnɛ kan ye walasa ka taa yira diɲɛ mɔgɔ la ko u bɛ ka kuma ni turuma mun ta ko maliyɛnw ma sɔn CEDEAO bɔli ma an bɛ t'o nkalontigiya Segu sini bamananw ko k'a bɛ daminɛ Segu wa a bɛ laban Segu donc ni Ala sɔnna ma an b'an to nin na ka Segu cɛkɔrɔbaw fo ka Segu musokɔrɔbaw fo mais ka Mali cɛkɔrɔba n'a musokɔrɔba bɛɛ fo bɛɛ ye dugawu kɛ jamana ko la bɛɛ ye seko kɛ donc sini fɛnɛ ye kɛnɛ dɔ ye kɛnɛ min ni fasoden ɲumanya kɛnɛ don k'a ɲini Segu maa o maa bɛ yen a kɛra tɔn tɔn ye fɛnɛ i bɛ Korema la o i tɛ Korema la o Segu bɛɛ ka bɔ an ka taa Segu kunna wolo sini n'Ala sɔnna ma Korema ka délégation ba bɛ taa ka a ɲɛmɔgɔya yɛrɛ bɛ docteur Fuseni Watara bolo donc ni min bɛ fɛ sini i ni Watara ka ɲɔgɔn ye ou bien e ni Abubakar Sidiki Fɔnba ka ɲɔgɔn ye ni mɔgɔ bɛ Abubakar Sidiki Fɔnba yeli la parce que n'an tɛ ka caya i b'an sɔrɔ Segu sini n'Ala sɔnna maintenant o de la an b'a fɔ bɛɛ na Musa Mali bɔlen CEDEAO la wallahi a ɲɔgɔn ko ɲuman tɛ diɲɛ kɔnɔ n t'a kuma janya n b'a surunya dɔrɔn i k'a faamuya c'est comme du kɔnɔ aw bɛɛ bɛ du kelen kɔnɔ aw bɛɛ ye duden ye mais kuma o kuma e tɔgɔla ko ɲuman e bɛ lagosi n'o ye e tɔgɔla ko jugu e bɛ lagosi n'o ye bɛɛ de bɛ e kan e ka fɔ e kɛlen bɛ du kɔnɔ mangoni gɛlɛya min tɛ kɛ tɔw la o de bɛ kɛ e la fɛn min ti da e kan o de bɛ da e kan n'i ma kɛ dusutanden ye e bɛ t'o du kɔnɔ bilen e bɛ t'o du kɔnɔ e bɛ ka lajaba i bɛ ka lebu sariya tɛ e bɛna fɛn fɛn kɛ o de man ɲi hali ni e bɛ sariya kɔnɔ e bɛ lagosi donc o kɔrɔ ye
n'i ye maa o maa ye k'a fɔ ko Mali ka bɔ CEDEAO la k'a ma bɛn a ma kana jigin a la dusu t'a kɔnɔ wa a t'a dɔn diɲɛnatigɛ la lagosi tɛ fɛn kɛ ale la bon Mali la anw danbe ti sɔn o ma donc politicien fɛn b'a fɔ a kana bɔ CEDEAO la an ma sa a bil'i kunna ko dusu de t'u la wa u tɛ baara kɛ ni Mali danbe ye u tɛ baara kɛ ni Mali ka hɔrɔnya ye danbe de bɛ anw na anw bɔra mɔgɔbaw de la anw tɛ sɔn lagosi ma anw tɛ se ka kɛ bolodengɔni taamasere ye fɛn min dara an kan o de ye nin donc o la n bɛ Segu ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna nin ye Segu ta ye mais Musa k'a daminɛ dimanche an Korema kɔni bɛ wulikajɔ la dɔrɔn dimanche don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Zugumɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen fɛnɛ o fɛnɛ jamakulu bɛ na caya tuguni k'u tɛ CEDEAO la an bɛ nin dɔgɔkun bɛɛ kɛ sa n'an bɔra Segu Korema dɔnnen bɛ ni yala yala mun ye dɛ ka taa jamanaden bɛɛ ɲininka comme olu de ko jamanadenw ma sɔn an fɛnɛ bɛna taa yir'u la ko jamanadenw sɔnna donc an bɛ nin dɔgɔkun bɛɛ kɛ fo ka taa fɔ ko sunkalo sera sa n'i ye jama o jama ye a bɛɛ bɛ wele k'a yira k'a fɔ ko maliyɛnw sɔnna mais an tɛ k'o kɛ politicien kama dɛ mais nin kuma ninnu an bɛ maliyɛnw hakili de sigi Musa Mali bɔlen CEDEAO la a bɛ fɛn min ɲɛ Mali ye Alahu Taala de b'a dɔn mais an bɛ min fɔ opérateur économique ɲɛna ani commerçant ɲɛna Mali bɔlen CEDEAO la tiɲɛ don a mɛn o mɛn a ko laban ye an ka wari dilanni ye mais pour le moment wariko in ma fɔ fɔlɔ wari ma dilan fɔlɔ mɔgɔ kana n'u ka wariw cɛ k'an bɛ bɔ ko wari bɛna dilan nɔ k'u hakili sigi u k'u ka feerew kɛ u k'u ka sanniw kɛ foyi tɛ kɛ mɔgɔ si ka wari la wa hali ni gouvernement bɛ bɔ franc CFA la don o don a tɛ kɛ tiɲɛni ye ka taa se maa si ka nafolo ma parce que n'o ma ɲɛfɔ mɔgɔ bɛna fɔ ko wari bɛna créer ne b'a kɛ cogo di dɔw bɛ jɔrɔ u b'u ka wariw bɛɛ labɔ n'o nana a ma s'o ma Mali bɛna n'a fɔra ko wari bɛ créer cogo cogo jateminɛ kɛlen bɛ nin bɛɛ kan opérateurs bɛ protéger cogo minnu na fɛnw bɛ kɛ cogo min mais an bɛ yɔrɔ min na ka CFA dilanni hali n'a y'a sɔrɔ a ko bɛ sen na jamana ma fɛn fɔ fɔlɔ donc tant que jamana ma fɛn fɔ mɔgɔw kana siran mɔgɔw k'u hakili sigi parce que an balima dɔw ye ɲininkali kɛ ko n'a nana an ka AES wari dilan k'olu ka wari bɛ kɛ cogo di foyi tɛ k'i ka wari la a tɛ foyi kɛ i ka wari la an b'a kɛ cogo cogo parce que maliyɛn dɔw de ka wari bɛ yen fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ mun b'a to i ka wari tɛ tiɲɛ misali la en 1984 a y'a sɔrɔ anw ka dɔgɔn dɔɔnin parce que an tun bɛ san 15 ɲɔgɔn na san 16 maintenant en 1984 tuma min na wari falen nana mais n ko dɔw ka wari falenna kalo 3 an donnen kɔrɔ kɔ CFA la o y'a sɔrɔ an ka cɛkɔrɔba dɔw tun kɛlen bɛ ka taga fara maliyɛn mara parce que olu tun tɛ wari bila banque la dɔw tun taar'u ta mara fo ka tila k'a bɔ k'a da kɛnɛ kan i b'a fɔ ko tiga jatɔ mais kalo 3 dir'u ma mɔgɔw taar'u ka wariw minɛ u y'a bɛɛ falen donc mɔgɔw kana jɔrɔ mɔgɔw kana kɛ fɔlɔ i n'a fɔ ko CFA bɛna kɛ dɔrɔn ko n bɛ ka wari labɔ k'a kana kɛ tiɲɛni ye non a mana kɛ cogo cogo Mali tɛna fosi kɛ mun bɛ dadigi kɛ Mali commerçant ka wari la an ta kun ye wari wɛrɛ dilanni de ye walasa an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta donc o yɛrɛma hɔrɔnya tali tɛna kɛ ka tiɲɛni don mɔgɔ kun parce que nin fɔ kun ye mun ye dɔw b'u ka juguya la u bɛ ka taa don mɔgɔ kunna a kana aw ka transaction kɛ dɛ a kana na ni wariw ye dɛ a y'a ka wari bɛɛ labɔ u bɛna nin kɛ tan u bɛna nin kɛ tan u bɛna nin kɛ tan c'est pas vrai hali n'a bɛ kɛ an bɛ moyen bɛɛ ta pour que ka maliyɛnw ka nafolo lakana pour que ka opérateur économique ka nafolo lakana pour que ka opérateur économique yɛrɛ k'u lafiya an b'a dɔn baara in kan ka kɛ cogo min a bɛɛ bɛ k'a ɲɛ ma tiɲɛ don wari dilanni ka d'an ye mais a tɛ taa minnu kɔ olu bɛ ɲa sinon a laban ye wari dilan ye dɛ Musa an n'a nana ko in bɛ taa kun cɛ o de kan aw kana siga o la fiyewu a bɛ taa cɛ o kun kan émission nata an bɛ émission spéciale dɔ kɛ o kan i ni kuma Mali bɔli CEDEAO la a wariko bunakun Mali tun bɛ joli sɔrɔ Mali tun tɛ joli sɔrɔ 2021 ka na importation na an ye joli sɔrɔ exportation na an ye joli sɔrɔ élément jumɛn bɛ CEDEAO la n'an kan ka siranw ye wariko la n b'a bɛɛ ta k'a bɛɛ walawala bamanankan na a b'a bɛɛ faamuya wa n bɛna mun d'i ma n'anw bɛ kuma an ta tɛ carré kɔnɔ kuma ye dɛ jamana yɛrɛ ye baara kɛ papier mun kan n'o papier dɔw bɛ se ka kɛ anw bolo ka sɔrɔ o tɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo parce que i tɛ se ka kɛ jamana marali kɔnɔna na k'i ni bɛɛ ka kɛ kelen information na
donc o information minnu bɛ yen an b'a jɛlen di bɛɛ ma mais an bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna Musa Mali bɔlen CEDEAO la a ɲɔgɔn ko ɲuman fila kɛ a bɛ lafiya de di an ma a b'a to gɛrɛntɛ dɔw tun bɛ yen u bɛ da an kan même hali CEDEAO kɔnɔna la n'aw tun bɛ importation ni fɛngɛ ninnu kɛ 0,5% tun b'o de sara CEDEAO o bɛɛ bɛ bin an tɛ n'o kɛ bilen gɛlɛya dɔw tun b'an kan o bɛɛ bɛ bɔ yen maintenant mun b'a la o fana bɛ ɲɛfɔ donc an b'o bɛɛ ta Mali bɛ fɛn mun labɔ n b'o fɔ aw ɲɛna Mali bɛ fɛn minnu fana ladon n b'o bɛɛ di aw ma an bɛ min sɔrɔ labɔli la n b'o di aw ma an bɛ min sɔrɔ ladonni na n b'o fana di aw ma an b'a bɛɛ détaillé tiɲɛni min donna Mali kun Musa tiɲɛni min donna Mali kun de 2021 à 2023 CEDEAO kosɔn ani le fait qu'an bɛ CEDEAO la a ka ca 2000 milliards ye mais n bɛna dalilu d'i ma ni Ala sɔnna ma an b'o kɛ an ka débat wɛrɛ pour que ko kana caya mɔgɔw ma quoi. Aya jɔnɔ an ka bɔ o kɔnɔna na honorable an y'a mɛn k'a fɔ ko kunun an ka ministre baden AES ministre non baara an bɛ yɔrɔ min na sisan AES baara de bɛ ka taa ɲɛ seginkɔ t'a la bilen AES baara min bɛ ka taa ɲɛ baara tɔ bɛ kɛ an bɛ taa confédération de la sisan c'est à dire diɲɛ kɔnɔ fédération bɛ yen confédération bɛ yen fédération ni confédération danfara ye mun ye n'a fɔra ko fédération o kɔrɔ jɛkulu mana fara ɲɔgɔn kan u bɛ miirina dɔ ta u bɛ jagoya jamanadenw kan wa jamana ti don n'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ye mais confédération na ni ko ko bɛ kɛ a bɛ kɛ de ni jamana kelen kelen bɛɛ ka sɔn ye c'est pour cela AES décision c'est à l'unanimité o de b'u ni CEDEAO cɛ CEDEAO la hali ni président dɔw tɛ yen a 2 tiers dɔrɔn u b'a fɔ k'a bɛɛ sɔnna hali ne tɛ yen mais AES la fo bɛɛ de ka sɔn ni bɛɛ ma sɔn a tɛ kɛ wa bɛɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya i bɛ don ni o de ye maintenant o confédération fɛnɛ la kow bɛ kɛ ni jamanaw ka miirina de donc c'est la souveraineté des peuples qui est respectée dans la confédération mais dans la fédération décision bɛ ta ka sɔrɔ hali jamanadenw ma sɔn donc au kɔrɔ ye ko les responsables de l'AES sont plus démocratiques ka tɛmɛ minnu bɛ ka CEDEAO i kan kɔrɔ ta ni CEDEAO fɛn forokolankolon ye maintenant o de la n'o baara ko k'a bɛ kɛ o de kɔnɔna na a parlement bɛ sigi a justice bɛ sigi o de fɛnɛ kɔnɔna la a wariko il y aura l'union monétaire de l'AES olu kumaw bɛɛ bɛ fɔ banque d'investissement minnu kan ka créer olu fɛnɛ bɛ fɔ banque centrale minnu kan ka créer olu kumaw bɛɛ bɛ se ka na kɔfɛ donc fédération sigi cogo de bɛ kuma baara o baara kan ka kɛ mais an bɛ mun ɲini u fɛ ni nin fédération ko sigira ten kan Musa an ka taa référendum na jamana saba in bɛɛ kɔnɔ awɔ référendum an ka référendum dɔ kɛ Mali Niger ani Burkina an ka taa référendum ba dɔ la mun b'a fɔ to ko jamanadenw ko k'u sɔnna AES ka confédération ma n'o kɛra i bɛ k'a mɛn politicien minnu da ko n'olu ye fanga sɔrɔ k'an bɛ bɔ a la u tɛ se k'an bɔ a la u tɛ se k'an bɔ a la parce que pour que u k'an bɔ a la f'u ka référendum kɛ n'i y'a ye bi Sénégal a problème tɛ se ka ɲɛnabɔ parce que Sénégal olu ka constitution bɛ yɛlɛma ka sɔrɔ jamanadenw da ma don a la constitution bɛ yɛlɛma ka sɔrɔ jamanadenw da ma don a la parce que député bɛ se k'a kɛ o de y'an n'olu différencier Musa sɔn jamana in sɔn i ka Mali ye koyi cɛ i ka Mali bɛ nin jamana ninnu bɛɛ ɲɛ a bɛɛ sans exception i mana an ka texte ni ninnu fɛn fɛn ka texte ta an b'u ɲɛ c'est le lieu de saluer les intellectuels maliens les techniciens maliens les juristes et tout le monde an ka constitution min o de bɛ nin ko bɛɛ bali donc o de la confédération min bɛna créer a nafa ka bon wa a b'a to jamanadenw bɛɛ b'u yɛrɛ y'a kɔnɔ a b'a to baara o baara kan ka kɛ o bɛɛ de bɛ définir confédération fɛ wa n'i bɛ don confédération na sariya min b'a la o bɛ kɛ maintenant a bɛ baara tɔ ɲa de kojugu donc le fait que an ka taa confédération na o ye ka structure yɛrɛ déterminer mais n'o confédération fana de sigira ni union européenne ko k'a bɛ na sisan a bɛ na discuter ni confédération ye au lieu de discuter avec chaque pays ni confédération b'a discuter ni
ko caman bɛ yen o bɛ tɛmɛ confédération fɛ wa confédération yɛrɛ fana bɛ se ka don brique la siɲɛ kelen u jamana 3 ka sɔrɔ a ma kɛ jamana kelen kelen ta ye o fana sen fɛ o b'a to monnaie mun bɛ dilan an ka kɛ an bɛɛ ka monnaie ye ani an bɛ passeport minnu dilan ani an ka espace aérien c'est à dire baara ɲuman de a soubassement de ye confédération ye o de b'a ko jɛya pour que k'a fɔ ko nin jɛkulu in a sigira ni base minnu ye confédération bɛ o de clarifier fɛngɛ tɔw la donc ministre taara o de la o de kama baaraba de bɛ ka kɛ yen an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ fo ka Burkina bew fo ka Niger fo mais Musa n y'a f'i ɲɛna ne jɔrɔ kɔrɔ jɔrɔ bɛ ne la dɛ maliyɛnw an k'an jija ni AES ko da kana to maliyɛnw na nin ko in bɛɛ daminɛna Mali la yan ko in bɛɛ daminɛna Mali la mais an k'an jija n'an donna ko la bɛɛ kan k'i jija da kana to i la mais n'an m'an jija an bɛ to nin fɛngɛ la politiciens bɛ namasa fara bila an senkɔrɔ parce que Burkina tɛ politique kuma mɛn o Niger politique kuma tɛ foyi mais Mali de kɛlen bɛ k'a to halisa ka activité politique permis on a dépassé ce stade là élection ma kɛ mɔgɔ ye o politique ko kuma tɛ fɔ jamana ko kuma dɔrɔn de bɛ fɔ élection ma kɛ mɔgɔ ye i bɛ taa mun politique kuma fɔ i bɛ taa mun politique mɔgɔ da don kuma na bilen jamanadenw de bɛ ɲininka mɔgɔ gɛlɛya de bɛ Mali la parce que e ma ye hali an ka référendum tigitɔ dɔw taara u yɛrɛ kɛ opposant yan mais e b'i opposé jɔn na a fɔ i bɛ k'i opposé ka jamana dɔrɔn de la maintenant il est temps que le gouvernement a ka activité politique jɔ fɔlɔ parce que le fait que an bɔra CEDEAO la mun n'a tɛ bɛn dɔw ma k'an to CEDEAO kɔnɔ dɔw tun bɛ wari de sɔrɔ k'an to CEDEAO la fɛnɛ dɔw tun jigi sigilen b'a kan ko n'u kɛra candidat hali n'u ma passé CEDEAO bɛ n'i ban ni Assimi kɛra candidat u b'u ban k'u tɛ Assimi reconnu olu bɛ reconnu k'an to CEDEAO kɔnɔ Faransi de b'a ka ɲɛnamɔgɔ ta k'u ɲɛnamɔgɔ suganti wa k'i to CEDEAO kɔnɔ i tɛ se ka bɔ Faransi fa la bon k'i to CEDEAO kɔnɔ fɛnɛ jagoya CEDEAO mɔgɔw de b'a f'i ɲɛna élection kɛ olu sago la wa k'i to CEDEAO kɔnɔ CEDEAO bɛ se ka yamaru d'a yɛrɛ ma hali kana saratu kɛ k'i attaquer mais n'i t'a kɔnɔ o ye nin bɛɛ de bannen an y'an yɛrɛ de lafiya bon o de ma bɛn e ma o kuma u ye nin de kɛ pour que pression kana k'u kan o mana danga de don k'e b'a to mɔgɔ ka pression k'i kan a ka di jɔnni ye ko dɔ ka sɔrɔ u ka kɛ e ka maître ye jamana kuturu ko bɛ ka pression k'i kan e y'an ka politicien ninnu ka kuma lamɛn politicien yɛrɛ k'i sigi a ka jamanadenw ɲɛna ko fɔ dɔ de ka kangari da dutigi ɲɛna a ka du kɔnɔ e cɛ Musa nin ye kojugu ye dɛ c'est minnu b'a fɔ ko an ka to CEDEAO la ne t'a dɔn ne bɛ qualification min d'u ma quoi hali CEDEAO yɛrɛ qualification yɛrɛ t'a la ne bolo c'est ni sɛgɛnɛ yɛrɛ ne bɛ ɲinɛ CEDEAO tɔgɔ kɔ n ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ la bilahi non moi je ne vais même pas prononcer le mot CEDEAO c'est-à-dire a yɛrɛ fɔtɔ quoi c'est-à-dire fɛn kuntan de don quoi a sigira kun o kun na o ma kɛ et j'ai vu un soi-disant intellectuel qui sort qui se permet de dire devant tout le monde que c'est les hommes c'est les décisions politiques, c'est les hommes politiques qui ont créé la CEDEAO. Mais lui, il était où? C'est les putschistes qui ont créé la CEDEAO. Mais c'est après que la CEDEAO a transformé la base de création de la CEDEAO par le protocole additionnel à partir de 1993. Donc, on va faudron, ni kunyuman badi, Mali, Burkina, anga here be muna oyenindi. Donc ala ka ɲaka d'an ma maliyɛn si kana jɔrɔ maliyɛn bɛɛ k'i hakili sigi n'i b'a dɔn ko jɔnya man ɲi adamaden ma i kana sɔn jɔnya ma wa an tun bɛ jɔnya de la an bɔra jɔnya la maa bɔra jɔnya la o ni fɛn wɛrɛ tɛ kelen ye dɛ donc u kana siran u kana tamakiya ne y'a fɔ Musa bɛɛ ɲɛna n ko CEDEAO ka embargo de tun ka di ne ye a wagati kɔnɔ an tun tɛ ka taa ɲɛ n m'a fɔ ko ni embargo bɔra an bɛ diɲɛ gɛlɛya bɛ an ɲɛ na donc u kana kuma u kana foyi fɔ parce que hali nin na u b'o to nin na a bɛ nin bɛɛ la a ye kuranko ɲɛnabɔ kuranko tɛ problème o ye diyagoya ye an ma ban kuranko ma mais e min b'a la ko kuranko i bɛ ka politicien minnu défend n'u ye san 30 min kɛ kulonkɛ la n'u tun ye ɲɔgɔnna kɛ sɛbɛ la est ce que kuranko bɛ kɛ bi ya Mali daminɛna bi de ya mais Mali population joli kun don au temps de Alpha moins de 10 millions. Maintenant, aujourd'hui, on est à 23 millions. Courant tara fan caman fait.
bɛɛ b'a dɔn ko tɛ ka kuran kan mais n'u wulila u na ko ko kuran ma sɔrɔ mais kuran ma sɔrɔ mais e kun bɛ jɔnya la i ka jamana kun feerelen don donc ka kuran sɔrɔ ka sɔrɔ i b'i yɛrɛ ka so i bɛ loyer la ani ka kuran sɔrɔ tɛ yelen na e bɛ jumɛn fɛ mais an b'a fɔ maliyɛnw na ni ala sɔnna ma o kɔrɔ tɛ k'an t'an jija kuranko in na dɛ Musa an bɛ solution ɲini kuranko in na diyagoya de don transition ma a ka kɛ an t'a fɔ ko non an tɛna kuranko kɛ dɛ an ma dɛsɛ wa an tɛna dɛsɛ mais n'i bɛ ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a lajɛ i bɛ taga dɔɔni dɔɔni donc maliyɛnw u kana kuranko kuma in u kana dɔrɔmɛ don a la mɔgɔ mɔgɔ bɛ kuranko kuma fɔ a y'a ɲininka olu tun bɛ fanga la waati min na u ye mun de kɛ pour que maliyɛnw ka kuranko gɛlɛya faamuya Musa jamana si to i yɛrɛ ma k'i ka jamana énergie ka kɛ ni carburant ye Mali b'o dingɛ de kɔnɔ u y'a dabɔ nin de kama jamana yɛrɛ ta u bɛ k'u jigin la jamana fɛn fɛn kan a ci ka énergie sirilen tɛ carburant na maintenant an bɛ wari min sɔrɔ carburant na o carburant ko de y'an coro est-ce que jamana seerelen bɛ énergie fɛngɛ ta énergie carburant ma ta ah maintenant an bɛna baara minnu kɛ énergie nucléaire bɛ na barrage ninnu an b'olu réhabiliter fɛn caman de bɛ ka na mais u tɛ fɛ mɔgɔw bɛna o muɲu mun kɛ dɛ o de man d'u ye maintenant ne ko dɔrɔn ko kuranko gansan k'a ye bɔ yen maintenant ni kuranko la n'an bɔra yen k'an ka to kuran kan na ni jamana t'i bolo dun i bɛna mun kɛ kuran na kuran bɛ di e ma mais a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ t'i faga i ka so sini o de ka di yan an bɛ dibi la o ye tiɲɛ ye mais an kɔni tɛ ka sa mais an tun bɛ kuran na waati dɔ la mais an tun b'a fɔ de an bɛ sini su fɛ wa an bɛ bi su fɛ donc kɔrɔ tɛ ko an tɛ kuranko kalama ne yɛrɛ min filɛ fɛn man jugu ne ma Musa ka tɛmɛ funteni kan mais an b'a ku ni ko fuma b'a ko i n'a fɔ ko aw mun ye député groupe b'aw fɛ groupe foyi tɛ ne fɛ yen groupe tɛ ne fɛ yen tɔw bɛ cogo min na ne yɛrɛ bɛ ten ni kuran tigɛra an bɛ ala minɛ an bɛ bɔ k'an da kɛnɛ ma ni ventilo min bɛ yen n'o chargera n'o jɔra cɛ an bɛɛ bɛ ala minɛ n'o ye donc maintenant parce que a na kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko ninnu bɛ ka fɔ groupe jɔlen b'aw bɛɛ ka so kuran bɛ tigɛ mɔgɔw fɛ yen anw fantanw fɛ yen mais aw bɛ groupe kan groupe tɛ ne fɛ yen u ka taa vérifier sans fil la u ka taa vérifier ɲamakɔrɔ groupe tɛ ne fɛ yen ne tun mɔgɔ wɛrɛ t'a dɔn ne a kɔni tɛ ne fɛ yen a tɛ ne fɛ yen funteni min b'u kan o kelen bɛ ne kan u bɛ ka degun min kɛ ne bɛ k'o degun kelen kɛ hali groupe yɛrɛ a wari tɛ ne yɛrɛ bolo ko n bɛ taa groupe yɛrɛ san a tɛ ne bolo yɛrɛ wa hali ni dɔ nana di yan n b'a fɔ n k'a ka jɔ fɔlɔ ni kuranko ɲɛnabɔra tuma min na an na groupe baara kɛ sinon groupe tɛ ne fɛ yen Musa donc k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna le retrait de la CEDEAO n'aw n'u bɛ kuma an ye fantanw de ye an ye fantandenw ye ala ye fanga an bila fanga kɔnɔ bi mais anw natalen tɛ fanga la Musa n bɛ min fɔ ala minnu bɛ fanga la bi i kɛra ministre ye i kɛra directeur ye i kɛra CNT mɔgɔ ye a bila i kunna ko ni ala ye fanga d'i ma ni teri kɔrɔw ye don o don ka numéro bɛ ka tunu i ka téléphone na i yɛrɛ ɲininka k'i falenna wa n'i falenna diɲɛ kɔnɔ e tɛ to a la dɛ ni bana min bɔ a la ni ta bana don min na i bɛ bɔ a la pewu i b'i sigi ka mɔgɔ wɛrɛ lajɛ ou bien fɛn yɛrɛ b'i bɔ a la saya b'i bɔ a la donc ni ala ye fanga d'an ma don min na k'an bɛ fanga la a kana kan kɔnɔ k'an ka wusa ni maliyɛn tɔw ye anw tɛ fisaya ni maliyɛn tɔw o de b'an kunkolo la ne dɔw filɛ n'u ye fanga ni sɔrɔ dɔrɔn u bɛ ɲinɛ ne filɛ hali sini ne bɛ to gannen dun hali sini n bɛ situlu kɛ seri la k'a min ne tɛ fili n yɛrɛ ma koyi mais o kɔrɔ tɛ ko an tɛ wari sɔrɔ koyi mais a wari min bɛ sɔrɔ a bɛ taa sira mun na an b'a taga o sira de fɛ parce que kuma dɔ la anw yɛrɛ filɛ nin ye ni min ye san sɔrɔ hali a balima a bɛ ɲinɛ o kɔ n'i ye faama ye kuma dɔ la e k'i tuguba i k'i sigi k'i miiri i k'i balima fantan dɔ la ye ni balima fantan dɔ kan ka kɛ nin yɔrɔ la est ce que bi a mago tɛ 2000 la e ka i ka orange money ta dɔrɔn i ka 2000 ci a ma ni mago bɛ 5000 la mais n'i ko k'olu bɛɛ ka na e dali dun wa an k'a bila an kunkolo la ko fanga bɛ ban n'anw bɛ kuma bɛ kɛ dɔw kɔnɔ n'i bɔra CNT la n ka cɛ Musa hali ni CNT tɛ ne karalen don ka bo bɔ k'an yɛrɛ balo an ma deli fugariya la an tɛ fugariya dɔn donc hali minnu bɛ fanga la an ka sabali an ka ni jamanaden tɔw kɛɲɛ fanga dir'i ma bi ala de b'a di wa ala de bɛ fanga fɛnɛ minɛ donc a ma bali anw na anw tɛna dɔ wɛrɛ kɛ mais an k'an bila a kunna ko fɛn min b'an bolo o ye jamana de ye voilà. Honorable an bɛ taga ɲɛfɛ an balimamuso n'o ye Jɛnɛba Keyita ye a tun bɔra ka lase dɔ kɛ ambassade de France min bɛ Mali la olu ka page kan
ka jira k'a fɔ k'a bɛ bɛn ani keleya ɲini ani faransi ɲɔgɔn cɛ an y'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔw cayara mɔgɔ caman bɔra k'a jaabi après kunun an y'a ka lase wɛrɛ mɛn tuguni k'a bɔra ka a yɛrɛ ko fɔ a ɲɛfɔ a ye bɔra ka min fɔ yalama i y'a lamɛn i hakilina ye jumɛn ye a ka kunun intervention la bon n ye a bɛɛ lamɛn an balimamuso yɛrɛ ko minnu b'a fɔ ko ale ma fɛn caman kɛ ko u t'ale dɔn ni an kɔni bɛ Fifi Diop dɔn Fifi Diop ne b'o dɔn Fifi Diop bɛ Faransi Fifi Diop ye kɛlɛ min kɛ Mali ko la an kɔni bɛ Fifi Diop dɔn wa an bɛ Safi Kamara dɔn an bɛ Dani de Paris dɔn an bɛ Bala Yira dɔn an bɛ Aras 24 an b'olu bɛɛ dɔn maintenant an bɛ Maliyɛn camanba de dɔn minnu bɛ kɔfɛ ani Siko voilà Siko surtout an b'olu dɔn maintenant Jo Bala mun bɛ Sénégal an b'o dɔn Sékou Tunkara an bɛ ninnu bɛɛ dɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka Mali dɛmɛ nin ko in kɔnɔ an b'o bɛɛ dɔn n'i ta ma dɔn i m'a kɛ i sɛbɛ de la maintenant an balimamuso de don parce que i b'a dɔn balimamusoya ka gɛlɛn anw filɛ nin ye ladamu min bɛ anw na n'an balimamusow kumana a ma n'a ye ka kuma dɔw fɔ olu ma maintenant an balimamuso an b'a ɲininka a yɛrɛ ko k'a ye fɛn caman kɛ mais a yɛrɛ ko k'a bɛ Ablaye Diop ko y'a dɔgɔnin ye ko a bɛ Ablaye Diop fo kosɛbɛ ko y'a dɔgɔnin ye ko Ablaye Diop y'a dɔgɔnin ye k'a b'o fo an balimamuso ne ye dɔgɔnin ye Ablaye Diop ye n'a taara kuma tribune na o ka di e ye mais munna Ablaye Diop ko plainte bɛ don Faransi kama e ma se k'o plainte dɛmɛ k'i to Faransi parce que an tun bɛ mun nɔfɛ ale ye élu de ye Faransi an tun bɛ fɛ ale k'a sɛbɛn de k'a fɔ Mali ye plainte min don Faransi a ye taa a ka taa ɲɛnabɔ ou bien i ka kuma o plainte kan mais ala nana a bɛ ka kuma ni minnu fɔ c'est toujours comme ça an taara kasobon na kasobon falen don kasobon mɔgɔ ka ca an yɛrɛ bɛ tile k'o fɔ CNT la an bɛ tile k'o fɔ CNT la mais u bɛ na ni nin siranin ninnu de ye ka ninnu de ta ka t'o dramatiser mais an bɛ min fɔ an balimamuso ɲɛna nin t'a to k'ale bɛ gɛrɛ fanga in na koyi mais n'a ko k'a bɛna fɛn o fɛn kɛ n'a ko k'a bɛ kasobon lajɛ a bɛ t'o lajɛ n'a ko k'ale bɛ mɔgɔ min rencontrer CNT la a bɛ t'o rencontrer mais Faransi ko kuma mun b'a da Musa n ye min f'i ɲɛna an ni Faransi bɛ jɛ ni fɛn naani de ye a fɔlɔ an balimamuso ka courage ta komi ale bɔra Mali la mais jamana min y'a lamɔ o ye Faransi de ye a ka taa a ka fɔ Faransi ɲɛna ko an ka taa tiɲɛ kɛnɛ kan a ka sɔn Mali Nations Unies na bɔgɔ jeninen sanfɛ Mali ye jalaki min bɔ k'a bin Faransi ka sɔn a k'a bolo bɔ a k'a fɔ ko ne yɛrɛ sɔnna parce que n'i y'a ye an b'a fɔ ko Faransi ka sɔn la France est membre du Conseil permanent des Nations Unies donc Faransi ka sɔn ko an ka taa tiɲɛ kɛnɛ kan Mali ko dalu min b'a bolo k'ale de bɛ ka terroristes dɛmɛ an ka t'o kuma dan yɛlɛmaya fɔlɔ non mais Mali ka d'a ye o ni Mali ka d'a ye a k'o fɔ fɔlɔ a ka mɔgɔ Mali ka d'a ye Faransi ka d'a ye a ka t'o fɔ fɔlɔ parce que ni kɛlɛ donna du kɔnɔ et munna an ye plainte don Faransi kama ale jɛnɛba mun filɛ ani ne maa bayirika de sara minnu sara u denw bɛ falatɔya la u musow bɛ filiya la u faw denw tanyana n'a fɔra ko mɔgɔ min kɛra sababuya ye k'olu dɛmɛ o fagali la k'anw ka n'a fɔ dɔrɔn ko kɛlɛ banna an ni ɲɔgɔn cɛ ka kulonkɛ kɛ ka ɲɔgɔn embarasser ko Faransi kan na est-ce que an m'olu siw jigilatigɛ mɔgɔ min bɛ taa ale ka o sira fɛ parce que a b'u kɔnɔ ko 30 ans Maliyɛn tɛ anw ye bilen ka ɲinɛ parce que u bɛ Maliyɛn u b'o de fɔ an ma quoi k'an ɲinɛ ka di mais anw tɛ se ne Fɔnba tɛ se ka ɲinɛ den minnu sara Mali la Hakimi tɛ se ka ɲinɛ a tɔɲɔgɔn minnu sara Faransi ka janfan bolo o ka kɛ ale Hakimi ɲɛ na ale yɛrɛ ka bɔ o saya la Sadio ka bɔ o saya la Maliki Diaw ka bɔ o saya la k'olu b'u tugu ko ni Faransi ka tila ka jɛ tuguni ka kɛ i n'a fɔ foyi ma kɛ o tɛ se ka kɛ donc première condition an bɛ taa bɔgɔ jeninen sanfɛ ale yɛrɛ k'a fɔ Faransi ye k'an ka taa k'an ka o ɲɛfɔ deuxième condition a ka taa fɔ Faransi ye komi déjà ale de ye terroristes dɛmɛ ale de binna anw kan u ka bɔ ka yafa deli Maliyɛnw fɛ ka yafa deli Hakimi n'a ka jɛkulu fɛnɛ fɛ troisième condition Faransi k'a kale ko fo ka taa fɔ min kɛra a t'i da don Mali politique ko kuma na wa ni Mali autorité y'a bila yɔrɔ min na a bɛ to ten naaninan Maliyɛn fɛn fɛn y'i to Faransi ka Mali dɔgɔya
ka maliyɛnw dɔgɔya ka transition mɔgɔw dɔgɔya ani an ka kiri bɛ minnu kɔ k'u bɛɛ bila ka na jamana in kɔnɔ n'o kɛra foyi t'a la kɛlɛ bɛ ban maintenant ka jeli suma nɛn kan o tɛ se ka kɛ kuma dumani tɛ se ka tɛmɛ donc an bɛ maliyɛn bɛɛ rassurer u kana na ni kuma dumani mɛn k'a k'u kɔnɔ ko les autorités maliennes k'u bɛna u to ni kuma dumani kɔnɔ quoi ni kuma dumani t'an ta bilen kuma ni cɛ ɲuman dabara na o tɛ mɔgɔ ta bilen nous on est sur du concret parce que kuma dɔ la ni kuma dɔw fɔra maliyɛn dɔw ja bɛ tigɛ a bɛ ka nin fɔ tan aw kana gɛrɛ la mɔgɔ gɛrɛtɔ tɛ anw na koyi i bɛ gɛrɛ Mali la mais kuma nana an b'o fɔ mais maliyɛn dɔ i n'a fɔ anw yɛrɛ a bɛ se ka kuma fɔ min ka d'a ye mais mun ye maa minnu sara badi ninnu minnu sara kan k'olu su janfa Faransi ka janfa kɔnɔ ko ka tila ka taa an bolo di Faransi ma ten k'an jɛra Musa o bɛ gɛlɛya dɛ donc an b'a fɔ an balimamuso ɲɛna kuma ninnu bɛɛ mɛnna a bɛɛ ye tiɲɛ ye mais min bɛ sen na o ye de a ka taa a f'u ɲɛna u ka sɔn an y'u bolo minɛli min kɛ terroriste dɛmɛni na an ka t'o kiri kɛ fɔlɔ n'an y'o kɛ Faransi kana yafa deli a bɛ ban sinon u bɛ ka tɛmɛ ni nin sira nin ci tɛ mɔsɔn u tɛmɛna ni sira caman ye o Faransi y'a daminɛ fɔlɔ ka politiciens su ka bila transition na o ma ɲa u ye alimamuw su ka bila transition na o ma ɲa u ye sportifs su ka bila transition na o ma ɲa donc u bɛ tɛmɛ ni maliyɛn de diaspora dɔ an bɛ nin bɛɛ plan kalama nin bɛɛ retracelen bɛ an bolo ne ma fɔ n ko Faransi ye funufunu yan a funufununama bɛ na a fɛn wa n'a bɛ na kuma kuma i yɛrɛ mɔgɔ dɛ a bɛ na n'o ka sira de an bɛ nin bɛɛ kalama donc an b'a fɔ an balimamuso ɲɛna an balimamuso jɛfɛn tɛ an bolo mais an balimamuso e yɛrɛ balimakɛ minnu bɛ yan n'olu sara n'olu musow bɛ falatoya la n'olu denw bɛ falatoya la n'u musow bɛ filiya la ni du caman cira k'a sababu kɛ ni kɛlɛ ye ne ko k'an k'o ban k'a sɔrɔ o sababuya bɛ maa min na o ma jɔ o la o ma jɔn Ala fo o ka gɛlɛn dɛ parce que a kɛra anw de la yan anw de y'a dekun kɛ yan ni Ala yɛrɛ kun ma autorité ɲuman di Mali ma an kun tɛna se nin sira kɔnɔ donc n b'a fɔ maliyɛn bɛɛ k'a fɔ Mali ni bi ni kunu tɛ kelen ye dɛ k'a fɔ k'i bɛna kuma dumani fɔ dɔrɔn k'an bɛ sin ka don o da fɛ o tɛ bon peut-être dɔw b'a fɔ k'a yɛrɛ justifier ne t'a kɛ justifierli ne t'a kɛ justifier a b'a sɛbɛn de la maintenant o de tɛ mɔsɔn bilen les choses ont changé au Mali ce n'est pas comme auparavant donc an b'a dɔn Keyita don an balimamuso don n'a ye fɛn o fɛn ɲini an fɛ an tɛ se ka ban mais jamana ko tɛ ɲini fɛn ye quoi parce que ale yɛrɛ bɔra Keyitaw la an bɔra olu minnu na kurukanfuga ko mu ko jamana tɛ singa a tɛ kalifa wa a tɛ kɛnɛmada n'an y'o saba jateminɛ ni n'an sɔnna ta o ye jamana o y'a dilen dɔw ma dɛ surtout olu b'u disi gosi k'u ta ye Mali donc n bɛ nin de kɛ ka n balimamuso fɛngɛ an tɛ k'a fɔ juguya la mais du kɔnɔ kuma de don n'aw yɛrɛ dama bɛ kuma du kɔnɔ a bɛ ɲɔgɔn bilasira an b'a dɔn a ye caman kɛ dɛ a yɛrɛ ye caman fɔ k'a y'o kɛ hali n'o bɛɛ kɛra mais min kan ka kɛ pour que ka ni Faransi gɛrɛ ɲɔgɔn na o waleya a n'ale ye Mali dɛmɛni minnu kɛ olu tɛ kelen mais ni kɔni kɛnɛ la n bɛ Fifi Jɔp fo n bɛ Siko fo ka Bala Yira fo ka Jo Bala fo ka Safi Kamara ninnu k'u bɛɛ fo ka taa se Tute Sumunu ani an balimamuso caman bɛ ani Worokiya Jɔnbani maa bɛ ninnu bɛɛ bɛ kɛlɛ la don o don ne bɛ se ka ninnu tɔgɔ baden an k'olu bɛɛ ta kalama parce que olu y'u ɲɛsin ka kɛlɛ kɛ donc an bɛ ninnu bɛɛ fo ani Cheikh an bɛ nin bɛɛ fo mais an b'a dɔn maliyɛn kɔni mana kɛ cogo o cogo maliyɛn baden de bɛ Faransi Musa mun bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ hali maliyɛn minnu dɔ bɛ yan kan o jɛlen don an bɛ nɔgɔ bɔ min na ko maliyɛn fɛn bɛ Faransi ko bɛ Mali contrôle la o tɛ tiɲɛ an bɛ nɔgɔ bɔ min na ko i taara i ka kalan kɛ Faransi o t'i bila Mali contrôle la an ka nɔgɔ b'o fɛnɛ la wulu bɛɛ bɛ bo dun mais ni min ye i ta da i nun na a bɛ fɔ de ma ko bodunwulu donc an bɛ k'a fɔ fɛn min ma k'o tɛ Mali fɛ o y'a ta da kɛnɛ kan donc an b'an balimamuso fo a bɛna nin wagati min kɛ yan ko Ala k'a kɛ hɛrɛ ye Ala ka ɲuman segin lala n'a seginna a ka taa nin ɲɛfɔ n'a ka autorités sɔnna comme ale yɛrɛ n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn accès b'ale bolo a ka audience ɲini Macron fɛ dɔrɔn a ka taa ko Macron ne nana ni balimaw kumana u kɔni ko k'i ka sɔn ko tiɲɛ ka taa bange Nations Unies na wa i ka bɔ ka yafa deli Mali autorités fɛ ani maliyɛnw fɛ i ka engagement ta ko Assimi ka principe saba k'i b'o bonya bon minnu bɛ yan n'u bɛ ka maliyɛnw dɔgɔya k'i k'u cɛ ka na dɔrɔn u rapatrier ka na Mali la maintenant n'o kɛra bɛn bɛ sinsin k'o bɛ kɛ an b'o dɔrɔn de nɔfɛ ko gɛlɛn tɛ o donc nin b'o o yɔrɔnin clôturer quoi. ok an bɛ taa ɲɛfɛ honorable an bɛ taa Sénégal an bɔra ka kunnafoni laban min sɔrɔ k'a fɔ ko élection b'a bilala a tɔgɔ kɔrɔ
donc ko fɔlen mun fɔra ko a bɛ sɔn ka kɛ o la yala ma Sénégal situation fo kana se bi ma i ka analyse politique ye jumɛn ye a kan. Bon, Moussa, d'abord, moi j'ai beaucoup d'amis politiques au Sénégal. Il y a beaucoup de présidents des partis politiques qui sont mes propres amis. Mais je suis désolé que le peuple sénégalais est en train d'abandonner son combat politique. Le peuple ne devait pas abandonner son combat politique. Et j'ai été désolé des juges constitutionnels. Ils ont fait forfaiture. Les juges constitutionnels viennent d'adouber, d'accepter la violation constitutionnelle de Macky Sall en l'autorisant encore d'organiser les élections malgré la violation. Les juges constitutionnels, en disant que le report est une violation constitutionnelle, ils devaient prendre leur courage pour donner une autre date différente de la date de Macky Sall. Mais ils autorisent encore Macky Sall à donner une nouvelle date. Donc ça veut dire qu'ils ont accepté la violation constitutionnelle de la constitution sénégalaise. Donc après la forfaiture de Macky Sall, c'est les juges constitutionnels maintenant qui autorisent Macky Sall dans sa violation constitutionnelle. Et ils ont fait forfait. Et Macky Sall a gagné ce qu'il voulait avoir. Macky Sall voulait tout simplement qu'on accepte la violation constitutionnelle. Et voilà, ça c'est... Je demanderai au peuple sénégalais de revoir leur constitution. Il ne faut jamais laisser le Parlement changer la constitution sans passer par le référendum. Et voilà pourquoi maintenant je comprends pourquoi les politiciens sénégalais ont abandonné Ousmane Sonko dans sa lutte patriotique pour le Sénégal. Mais c'est dommage pour ce Sénégal, vraiment qui est un pays démocratique, mais cette démocratie, c'est une démocratie. Moi, j'ai commencé à douter de la démocratie sénégalaise à partir de cet instant. Parce que les politiques ont abandonné le combat politique. Tel n'est pas le Mali. Au Mali, quand on a mené le combat politique, avec le M5-RP, on est parti au bout. Et je demande aux politiciens sénégalais d'aller au bout de leur lutte, de sensibiliser. Parce que là, c'est une violation constitutionnelle dans le conservatisme. Et là, parce qu'on le dit, on dit non, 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 nous ne sommes pas comme les Maliens qui vont... Non, c'est pas ça. C'est décevant. Et les juges constitutionnels nous ont déçus. Ça, ce n'est pas de la démocratie. Ça, c'est la démocratie des façades. Et en même temps, on fait des communiqués, non, pas de violence, pas de ceci. Bon, c'est comme ça. Mais si le peuple sénégalais accepte cette situation, il n'y a pas de souci. Ce n'est pas que nous voulons la guerre au Sénégal, ce n'est pas que nous voulons autre chose au Sénégal, mais ce n'est normalement, les juges constitutionnels devaient fixer une nouvelle date et Macky Sall ne doit plus continuer à partir de la fin de son mandat. Et même on l'autorise, il dit qu'il va consulter la population. Et la CEDEAO fait des communiqués pour lutter contre les violations. Voilà, et puis c'est fini comme ça. Hein. C'est fini comme ça au Sénégal. Ils ont validé par jurisprudence la violation constitutionnelle. Et les juges constitutionnels, au lieu de prendre leurs responsabilités, ont accompagné Macky Sall dans sa forfaiture en faisant un autre forfait. Ça, c'est du parjure, ça. Donc, je vais faire au Sénégal. Minkera Sénégali. Moussa, avec ma djigilate. Parce que juge constitutionnel, et rebora comme Macky Sall est saria con. Na ye wakati mfo na ya kon kama nga ke. Ere kunganga dondo fo ko election mekani doina. Mais ni emase ko fo. Ere kum Macky Sall matuni kaka election kurake. Macky Sall kabna mo wole ka dati kuradi wa Macky ya sago soro. Parce que Macky kumba don ni election kun kera mamu beke président o tina ale na ka Francis sago ke. Donc si ça nin ko fe dare yele la. C'est que meka bekan. Lisi kurabeke parrainage kurabeke candidat kurabe suganti waniya bane Macky ya sago soro. Wa daga ke Macky dala blene aten nomine fanga fe aten yininga nin ko ina sabula olu yere ka juge constitutionnel ye yamara di Macky ma qui est constitution
sago mais an minnu ka kan ka i bilasira anw yɛrɛ ye i lakodɔn n'i ka constitution violeli wa yamaruya b'i bolo tuguni i ka date wɛrɛ kɛ wa hali n'a y'a ja tuguni o date a bɛ se k'o bɔ a ma o juge kelenw bɛ na tuguni k'a ka dɔ wɛrɛ kɛ nin kɔni kɔrɔ de ye sa mɔgɔw k'u donni jigi Senegal ta in na nin ye nin ko in bannen pewu fo ni Senegal politiciens n'u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la combat politique o tɛ to institution bolo ko kɛ a b'o kɛ de fo ka jo di aw yɛrɛ ma a b'o kɛ de maintenant comment o ma se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sinon n'i ka wagati dafara kaban u tun kan ka fɛn dɔ de jateminɛ k'a fɔ bon komi e ka mandat bɛ dafa nin na e bɛ bɔ yen pewu juge constitutionnel bɛ date wɛrɛ di hali ni intérim dɔ bɛ sigi o b'a kɛ mɔgɔ kura bɛ sigi mais tant que ale bɛ fanga la ale de kelen bɛ n'a kɛ ale de sago bɛ kɛ nin temps kɔnɔ fɛnɛ a b'a lajɛ ka fanga wɛrɛ d'a yɛrɛ ma a ye mun lakɔlɔsi ni candidat bɛ yɛlɛma cogo min o bɛ yɛlɛma ten peut-être hali Macky tɛna n'a ka candidat kɔrɔ in sugati tuguni yɛlɛma bɛ se ka don o bɛɛ la bon mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka k'a bolo n'o bɛ se ka kɛ an balimamuso dɔ bɛ yen ko Nathalie Yams a ye analyse dɔ kɛ moi je suis d'accord a ko u bɛna a lajɛ ka Karim Wade de ta maintenant a kɛra Karim Wade ye o a kɛra mɔgɔ wɛrɛ en tout cas mɔgɔ wɛrɛ dɔ de bɛ Macky bolo min n'a ka nin kɔrɔlen tɛ kelen n'u bɛ fɛ k'o kɛ Faransi ka candidat ye pour que an bɔli min kɛra AES la o bɛ se k'i ɲɛsin anw ma tugun parce que an bɔli min kɛra CEDEAO la parce que Mali AES bɔli min kɛra CEDEAO la a équation gɛlɛyara Faransi bolo donc a mago bɛ président dɔ de la qui peut tenir face au pays de l'AES maintenant candidat fɛn bɛ yen n'o fɛn fɛn tɛmɛna n'u min kɔlɔsi o bɛ sɔn ka Sénégal yɛrɛ don AES la mais komi u sirannen b'o ɲɛ pour que o jeu ka gɛlɛya a b'a annuler tan u bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini qui peut tenir tête k'i fara Alassane kan pour que u ka kɛlɛdɔn ninnu kɛ mais malheureusement pour ye Mali tɛna na CEDEAO ko la bilen ni kɔni o y'o bannen ni Ala sɔnna a ma seginkɔ tɛ anw ta in na bilen anw ta ye taaɲɛ dɔrɔn de n'a bɛ mɔgɔ min kɔnɔ ni min bɛ sogo na o ka bɔ sogo na u bɛna ko wɛrɛ ye min tɛ an bɔli gansan ye donc an bɛ se ka nin de fɔ. Aya honorable an bɛ taga ɲɛfɛ an b'a ɲini ka mɔgɔw fɛ hali bi a ye dɔ fara partage kan kosɛbɛ a ka video like an bɛ taa an bɛ segin an fɛ yan Maliba kɔnɔna na n'o ye carte biométrique ye ko an ka données dɔ tun bɛ Faransi bolo an ka mɔgɔw sera ka données ka draguer yalama a ko kɛra cogo di bɛ jumɛn kalama a ko la. non an bɛ min fɔ Mali kura biométrie Faransi ka IDEMIA u tun ye vagabond de kɛ Mali la u tun ye vagabond kɛ o kelen m'a kɛ dɛ fanga tɛmɛnenw u n'olu bɛnn'a kan ka Mali an ka wolo sɛbɛn an'an ka wolo papiyew an'an wolo yɔrɔw k'a bɛɛ cɛ ka bɔ Mali la ka taa bila base de données kɔnɔ Faransi maintenant an wulilen ko mot de passe d'anw ma k'o tɛ kɛ k'u ka 6 milliards bɛ yen ko fo an k'o di gouvernement fɛnɛ ko 6 milliards ale t'o kalama ale t'o seere wa ale t'a di maintenant ala y'a kɛ maliyɛn den ɲuman dɔw sɔrɔla minnu y'a baara kɛ Mali ye fu ka sɔrɔ ka an ka base de données n'o ye an tɔgɔw n'an jamu n'an fa tɔgɔw n'an ba tɔgɔw ye k'o bɛɛ minɛ parce que Faransi tun bɛ ka baara kɛ nin kan hali ka Mali arbre géologique kɛ c'est-à-dire u ka fɛn dɔ de bɛ yen u b'a fɔ a ma ko la généalogie c'est-à-dire i buruju ko o ta k'i burujuw bɛɛ dɔn taga sira dɔ fɛ quoi a bɛ fɔ o ma ko arbre généalogique maintenant k'i ka connexion dɔn quoi c'est-à-dire i origine i ka connexion fɛn dɔ de bɛ u b'a fɔ o ma ko la connexion ka i connecter bɛ mun na i fa o mana bɔ yen o fa ta fa o ba ta ba u tun bɛ k'o commencer k'o bɛɛ ɲini anw yɛrɛ la k'o fɛnw jateminɛ parce que a tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ quoi donc an y'o de minɛ ka na maintenant minɛlen ka na sa a kɛra an ta ye mais a nafa kɛra mun ye non seulement an y'a minɛ mais a minɛlen kɔ fɛnɛ a sécurisera mɔgɔ si tɛ se ka don a kɔnɔ filanan fɛnɛ a minɛlen kɔfɛ n'i tun bɛ fɛ ka démarrage kɛ i tun bɛ à peu près 4 heures de temps de ta maintenant sisan o kɛra 30 minutes ye n'i bɛna faga fɛnɛ après tun bɛ se ka 1 heure de temps ta mais o fɛnɛ kɛra je crois 10 minutes ye maintenant a nɔgɔyaba de donna la sisan nin b'a to Mali yɛrɛ sago de bɛ kɛ a ka carte nina a ka numéro nina baara la parce que n'i kun taara n'i bɛ fɛ ka yɛlɛma don i ka données la i se ka kɛ fo ninnu ka sɔn maintenant sisan anw sago de bɛ an ta la
yɔrɔ Mali ye sariya dɔ ta an ye dérogation dɔ ta à travers le code des familles ka san 2 di maliyɛnw ma san 1 yɛrɛ bɛ ɲini ka na k'a la ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka yɛlɛma dɔ don i ka données la parce que dɔw fa tɔgɔ sɛbɛn cogo kun ma ɲa dɔw ba tɔgɔ sɛbɛn kun ma ɲa dɔw si dɔ dira dɔw ma minnu t'u bolo donc ni kun n'o kɛ an ka juge de kun bɛ jugement supplétif kɛ k'o d'i ma mais hali jugement supplétif kɔfɛ yɛlɛma kun tɛ ka se ka don a la bon nin y'o bɛɛ de bannen sisan yɛlɛma bɛ don a la an yɛrɛ fɛ yen maintenant o kɔfɛ parce que hali n'i y'a bɛ passeport dilan passeport bɛ dilan passeport ye référence ye nin de ni nin référence tɛ yen passeport ye référence tɛ sɔrɔ carte d'identité fɛnɛ a référence bɛ kɛ nin de parce que an ye carte d'identité biométrique de fɔ maintenant an ta bɛna kɛ de carte d'identité biométrique Mali kura a bɛna bɔ carte d'identité biométrique sécurisée de la CEDEAO la don n'a nata la o bɛɛ de bɛ nin kɔnɔna na parce que an bɔlen min kɛra CEDEAO la nous ne sommes plus an tɛna se k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna k'anw tɛ CEDEAO la et que CEDEAO passeport de bɛ mɔgɔw bolo parce que dɔw b'o k'o kɛ kɔnɔganko ye o tɛ kɔnɔganko ye o il suffit seulement i bɛna yɛlɛma min don a la i b'a don fan bɛɛ fɛ maintenant délai dɔ bɛ minnu bolo an bɛ temps ta ka yɛlɛma don nin bɛɛ la donc hali désormais soit a bɛ kɛ passeport de l'AES ou carte d'identité biométrique sécurisée de l'AES ou carte d'identité biométrique sécurisée du Mali donc ni de bɛna yɛlɛma don an ka fɛnw bɛɛ kɔnɔna na parce que jamana o jamana ni e yɛrɛ ka wolosɛbɛn ani wolosi t'i bolo e bɛ taa min nin bɛ kɛ sɔbɛ fɛnɛ maliyɛn de la diaspora u bɛ ka gɛlɛya mun sɔrɔ papier ko la nin bɛ ko bannen jamana fɛn bɛ yen n'a bɔra Mali la i tɛ jamana si ye ko bɛ taa ka passeport nɔfɛ ko bɛ gɛlɛya sɔrɔ mais an ka maliyɛnw de bɛ taa san 1 kalo 1 kalo 2 kalo 5 bɛ papier kelen nɔfɛ o t'a sɔrɔ o bɛ kɛ cogo jumɛn ka ba tigɛ ka taa océan tigɛ ka bɔ o saya la i ma foyi ɲini jamana fɛ fo papier o papier fɛnɛ tɛ ɲɛnabɔ donc ni de bɛna bɔ yen nɔ ni bɛna to an bɛ dayɛlɛ i dan ye dɔrɔn en ligne i b'i ka passeport sɔrɔ en ligne i b'i ka fɛn bɛɛ sɔrɔ en ligne gɛlɛya yɛrɛ tɛna don a la parce que i b'i ka wari fɛnɛ sara en ligne parce que sisan hali an bɛna fɛn bɛɛ digitaliser o de y'a to an y'a ko il faut digitaliser l'administration ni de la an bɛ président fo a ye médaille di minnu ma a diyara n ye mais an b'a fɔ minnu ye nin baara kɛ hali u somɔgɔw k'u dogo la k'u dogo la wa faamaw kana taa fɔ diɲɛ na k'an bɛ ninnu dɔn Musa ni tubabu y'i ka jeune ye u b'a si latunu de donc u ka ninnu sécuriser dɛ ninnu kan ka protéger i b'a fɔ ko ministre bɛ protéger cogo min wa k'u intégrer dans la fonction publique Musa ninnu ye mun kɛ ninnu fɛnɛ taara guerre dɔ de gagner Mali ye dɛ Sarasikan ye marifa ta cogo min ninnu fɛnɛ ye marifa dɔ de ta mais Musa Asimi ye kuma min fɔ n bɛ fɛ a ka t'o sira fɛ parce que mɔgɔ caman bɛ ni président ni ladilibaga cayara dɔw bɛ taa idée dɔ don i kunkolo la Asimi a ka da maliyɛn na Ala ye fɛn bɛɛ di maliyɛn ma a mago bɛ maa kalanni fɛn fɛn la a maliyɛn bɛ yen n'a tɛ Bamakɔ kɔnɔ yan a bɛ Mali kɔfɛ Ala ye maa kalanni caman nɔgɔya Mali ye mais u kun banna Mali ɲɛ parce que ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ Mali la u kun tɛ maa kalanni yɛrɛ fɛ maliyɛn mɔgɔ kalanni baden je vais te dire une chose il y a un professeur qu'on appelle professeur Eloi Keita billahi intelligence artificielle la ɲɔgɔn tɛ farafinna yan a bɛ se ka robot kɛ c'est des gens qu'on a besoin qui sont en dehors du Mali an bɛ k'a ɲini yɛrɛ a ka na an bɛ k'a ɲini ministre de l'enseignement supérieur ka na n'olu dɔw ye k'u fara walasa u ka mɔgɔw former olu b'a dɔn de maintenant olu yɛrɛ dɔw bɛ n'an ma na n'u ye ni tubabu fɛrɛ l'u ma a bɛ gɛlɛya o ɲɔgɔnna camanba de bɛ yen qui sont très forts Musa mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ se ka Mali ka monnaie dilan bi maliyɛnw don wallahi maliyɛnw don u bɛ Mali kɔfɛ u bɛ Mali kɔnɔ on a toutes les potentialités et les capacités maintenant an bɛ wagati dɔ de kɔnɔ politique mɔgɔw tellement u bɛ Faransi ka baara la u tɛ maliyɛn den ɲuman ta maliyɛn cardiologue joli nana ka segin ka taa i bɛ bɔ ka na formation b'i la i bɛ se ka opération kɛ ala ni ɲɛngoya bolo u t'a to i ka baara kɛ hali dɔgɔtɔrɔso la maliyɛn joli nana qui sont forts en informatique u b'u lasegin sisan an b'a f'u ɲɛna u ka ne ka contact ta maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen ni capacité b'i la an wele an fɛnɛ b'i ka ni faamaw bila contact la n'u bɛ se ka Mali dɛmɛ cogo min u ka Mali dɛmɛ an mago bɛ Mali intelligence bɛɛ la parce que jamana filɛ an bɛ phase mun na Mali mago bɛ maliden ɲuman fɛn bɛ se ka ko kɛ an tɛ mɔgɔ ko kɛlɛ la koyi wa an tɛ politique ko kɛlɛ la cɛ i bɛ n ka parti la i tɛ n ka parti la anw t'o la an ko Mali de
i bɛ ne ka parti la o tɛ ne ka parti la n'i bɛ Mali ko la i ni ne don n'i tɛ Mali ko la ani bɛ ɲɔgɔn na donc u ka courage sɔrɔ Maliens k'u yɛrɛ déclarer mun bɛ se mun na u ka déclarer c'est le moment de reconstruire notre pays c'est le moment k'a yira ko n bɛ se nin na n qualifié len don nin domaine na Musa wallahi Malien kalannen bɛ mun bɛ se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ mais mun y'an sɛgɛn a bɛɛ an ye jamana kɛ politique sira mun ye ni tɛ min ka parti la f'e k'i yɛrɛ feere pour que u k'e ta k'e kɛ ministre ye kalan min b'e la e t'o baara kɛ mɔgɔ dɔ de b'o k'o baara kɛ ka sɔrɔ a dɔnniya t'a la o bɛ ɲɛ cogo di ni ne bɛ kuma a bɛ dɔ kɔnɔ ah fo ma b'a bɛɛ dɔn ne ta tɛ n b'a bɛɛ dɔn yɛrɛ ne ye politicien de ye quand tu fais la politique vision de bɛ kɛ e la mais la mise en œuvre de la vision c'est les techniciens ne tɛ informaticien o est ce que ne bɛ monnaie dilan wa est ce que terrain mun filɛ ni ne ko n bɛ na ne de don wa an ye projet mun kɛ pour que ka na ni port ye ka bɔ La Guinée ka na n'a ye Bamakɔ yan ne m'a kɛ o c'est un officier dans le domaine maritime o de ni ne y'a projet kɛ a y'a n ye n ka miirina fɔ a ɲɛna dɔrɔn a y'a projet monté parce que un président là c'est la vision quand tu fais la vision paf technicien b'a kɛ c'est comme quand tu vois le ministre de l'économie et des finances qui parle il doit jamais parler sans se référer au DG de la douane pour ceux qui connaissent de la douane au DG de l'impôt pour ceux qui connaissent des impôts au DG du trésor pour ceux qui connaissent les trucs bancaires ministre sauf un beau tour là mais il ka mana kɛ ni ministre il ka département technique il b'olu de ɲininka i tɛ kuma ni yɛrɛ ka hakilina parce que e yɛrɛ t'o fɛn technique ye o mais tu fais référence aux données techniques jamana bɛ mara n'o de ye maintenant n'an bɛ ka kuma dɔ b'a fɔ a bɛ ka nin dɔ o spécialiste bɛ yen o tɛ sa an ka cɛ ni vision bɛ yen i b'a bila technicien bɛ na k'a ta k'a kɛ ko k'a kɛ tan ne bɛ dan ye dɔrɔn k'a fɔ n mago bɛ énergie nucléaire la maintenant ceux qui peuvent travailler sur l'énergie nucléaire u bɛ na ah bon président comme i ko k'i mago bɛ énergie nucléaire la bon an b'a kɛ tan a nacogo dɔ ye a nacogo il fait des propositions ne bɛ n ka choix kɛ ni ko n ko mago bɛ terrain électrique la o yɛrɛ sira bɛ dilan cogo min na minnu fana b'o kɛ olu b'a bon n'i ko i b'o kɛ o bɛ kɛ tan o bɛ kɛ tan a k'u ye nin Musa jamana yɛrɛ marali tɛ ko gɛlɛman yɛrɛ mais il suffit de se référer sur les techniciens mais il faut d'abord avoir la vision maintenant n'i ye vision sɔrɔ il faut avoir le courage politique k'i kun don a kɔrɔ k'a baara kɛ donc vraiment Mali kura biométrique c'est une bonne chose minnu y'a kɛ an b'u fo n'i y'an dusukun tɔ lami parce que pour la petite histoire la création de la monnaie cryptographique ne y'a bila CNT la depuis 2021 banque centrale depuis 2021 mais Alain Foka olu yɛrɛ ka groupe mun nana hali mɔgɔ t'u yɛrɛ la qui est spécialiste en monnaie n ko nana monnaie ko kuma fɔ an ka gouvernement ɲɛna mais an bɛ k'a fɔ yan nɔ an kɛra fatɔw ye bon ninnu b'a mais quand on est politique on doit avoir la vision de parler il faut projeter dans l'avenir maintenant i t'i sigi dɔrɔn k'a fɔ ko i tɛ nin spécialiste ye on est politique parce qu'on a une stratégie on a une vision maintenant les techniciens olu b'a don ba la donc an ka dan yɛrɛ la biométrique in kɛra cogo min Mali fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ ten Ala ye fɛn bɛɛ di Mali ma donc Maliens ka bila u kun la ko biométrie in fɛnɛ c'est une souveraineté retrouvée et je profite pour ka fɔ ɲɛna même Mali universitaires u ka base de données tun bɛ Faransi Musa je vais te confier n bɛna fɛn dɔ fɛnɛ Tigara yɛrɛ tɛ bilen pour que a ka bɔ yen mais ministre Amadou Keita fo je l'ai fait une question écrite n ko munna Mali ka base de données bɛ Faransi halisa il m'a répondu en question écrite k'a fɔ Fɔnba on va tout faire pour que ka segin n'a ye wa a seginna n'a ye a bɛ ENI na parce que a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko n'i ye wasaden ye k'i b'i sigi ten ne ye question posé ministre 7 de kun mais a sɛbɛnni o sɛbɛnni n'i y'a d'u ma u bɛ min f'i ɲɛna u bɛ tila k'a lawaleya parce que c'est comme ça donc an ma hali par rapport aux cartes nin na pour que dérogation ka na n ye question écrite kɛ ministre de la justice kun o kɔfɛ ministre de l'administration territoriale a yɛrɛ wulila an n'a ye ɲɔgɔn ye ko Fɔnba an ka b'a kɛ cogo bɛɛ an ka nina données bɛɛ bɛ na a y'a kɛ a y'a fɔ maintenant an y'a fɔ solution min b'a la il faut k'an ka dérogation de kɛ le ministre de la justice a ye dérogation kɛ ka yɛlɛma don code de famille la o yɛlɛma de y'a kɛ sisan on a encore une année pour que ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka yɛlɛma don i ka fɛn na donc a kɛra sariya kɔnɔ nin si ma na ten donc je profite pour que ka Mali ministre bɛɛ fo u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ u k'a ku Musa transition ministre ni ministre tɔw tɛ kelen ye koyi mais an bɛna se yɔrɔ dɔ la Mali ministeriya ani Mali directeuriya a bɛ kɛ Brésil ma o ko ye walayi n'i taara n'u y'i wele k'an bɛ kɛ ministre yɛrɛ la ma ko non ko ne ka ɲi awɔ n'i wele k'i bɛ kɛ directeur b'a ko non ko c'est bon
parce que fɔlɔ la mɔgɔ b'a fɔ dɔrɔn k'i ka kɛ ministre de hali n'a dɔnniya t'i la pour que ka yurugu kɛ pour que kana baara maintenant si tu n'es pas compétent on n'a pas besoin k'i ka kɛ ministre et la compétence là an b'an ka ministre ka compétence dɔ cogo min Musa ne bɛ question écrite de kɛ o kɔni n ka jugu ma na mɔgɔ b'a kɔnɔ ko n bɛ kuma cogo min na n ka tɛmɛ ni ka jugu ni kuma ye o caman de jaabi b'an bolo don dɔ la an bɛ na o yɛrɛ kɛ n ye sɛbɛnni minnu kɛ k'a daminɛ depuis an donni CNT la ka se bi ma j'ai fait 15 questions écrites sinon 20 mais 15 ɲɔgɔnna bɛ n bolo a bɛɛ n'a jaabi plus de 9 questions orales mais naani o kɛra kɛnɛjalan ka bɛn na o ni an ye fɛn dama minnu kɛ olu de kelen tɔw bɛ taa ministres fɛ yen ka na wari minɛ ou bien ka fɛn minɛ non an bɛ taa ministre fɛ yen i ye mun de kɛ i mago bɛ baara jumɛn na an b'o donné de minɛ parce que fɔlɔ la o de tun ɲɔ ɲalen bɛ ni groupe minnu wulila n'olu ka groupe sigira u bɛ taa ministre de fɛ yen k'u ka wari d'u ma nous on n'a pas besoin de l'argent du ministre mais on a besoin de travailler avec le ministre pour que a bɛ ka baara mun kɛ a bɛ ɲɛ cogo min na donc Mali ministre fɛn fɛn bɛ yen n b'a f'u somɔgɔw ɲɛna u kana bila u kunna ko nin ni Mali démocratie ministre ye kelen wari t'u bolo Musa wa anw CNT mɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ wari t'an bolo wari min bɛ ka di an ma i se ka fosi kɛ n'a ye ce n'est pas comme auparavant n'i ye ministre ye i bɛ sɛ ni makɔrɔni ni tulu ni jabaw bɛɛ cɛ an t'o wagati kɔnɔ on est dans la construction ministre somɔgɔw ka hinɛ u la u ka bila u kunna k'u bɛ somɔgɔw bɛ ministre la mais wari t'u bolo dɛ n'u ma fara ka gɛlɛya dɔw bila u da la ko parce que ministre don walahi u bɛ gɛlɛya s'u ma parce que u bɛ n'u bila suɲɛni na minnu fana b'a kɔnɔ k'an bɛ CNT la ko diɲɛ wari bɛ b'an bolo u ka bila wari de tɛ yen bɛɛ de bɛ k'i yɛrɛ ɲini fɛn min bɛ di c'est une mission quand on te met en mission on te donne les moyens de la mission sara min bɛ di ministre ma c'est pour les moyens de travailler min bɛ d'anw ma CNT la c'est pour les moyens k'an ka député baara kɛ sinon foyi wɛrɛ tɛ ne min sigilen filɛ depuis an donna CNT la je n'ai fait aucune réalisation aucune mais a tɛ digi na parce que an bɛ ka mun kɛ jamana ye a bɛ nafa ɲa donc voilà n bɛ fɛ k'o de fɔ Mali kura biométrie hakilisigi don jigisigi don yɛrɛ sɔrɔ don wa nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ. Aya honorable an ka jɛmukan sera kuncɛ la mais yɔrɔ an ka bɔ an ye cɛman Hubert Kulibali ale ka lase dɔ mɛn ka to Côte d'Ivoire yalama i yɛrɛ y'a lamɛn i bɛ se ka dakuruɲɛ damadɔni fɔ a kan an bɛ jɛmukan kuncɛ. Bon ne tun tɛ fɛ ka kuma n balimakɛ ka ko kan n'o ye cɛman Hubert ye ne bolo a ye kuma minnu fɔ a kun kan ka na nin fɔ Mali de la yan désormais Musa mɔgɔ mɔgɔ n'i ka kuma fɔ kɔfɛ an t'i jaabi n'i bɛ fɛ ka na i bɛ na Mali la an tɔw bɛ yan cogo min na e ka na bani e tɛna se ka Mali jɔnni b'a ka du jɔ k'i sɔrɔ e tɛ so kɔnɔ ɛ ka du jɔ kuma fɔ ka sɔrɔ i tɛ du kɔnɔ o bɛ kɛ cogo jumɛn ni fɛn bɛ ka fɔ nin an ye bɛɛ ye yan sa an tɛna an yɛrɛ bila nin kuma ninnu na quoi parce que dɔ fɔra nin bɛɛ ma kaban bon ne dun fɛnɛ sinankun don i b'a dɔn sinankunya ka gɛlɛn n sinankun de don donc ko bɛ ko la an bɛnbaw y'o sinankunya min bila yen an bɛ to kɔfɛ parce que a mana kɛ cogo o cogo cɛman Hubert musow b'a bolo denkɔrɔbaw bɛ a bolo an bɛ ɲɔgɔn bonya ni o yɔrɔ ye quoi maintenant ani sinankunya minnu bɛ yen mais an bɛ mun fɔ a ɲɛna nin kuma in si nafa tɛ nin si la an ka fɔ kɔrɔ ye dɔrɔn k'a ka na ba in cɛ kɔrɔ ka na an ka du jɔ ɲɔgɔn fɛ an mago b'a la n'a nana ne yɛrɛ bɛ taa fɔ n ko bon yafa bɛ k'a kɛ yan cogo min an k'o ɲɛfɔ an ka jɛ ka jamana jɔ on n'a pas besoin k'an yɛrɛ maliyɛn dama to kɔfɛ k'an ka dɔ fɔ an yɛrɛ ma mais n bɛ min fɔ grand frère ɲɛna dɔrɔn nin tɛ ale kun kɔrɔ ta quoi au contraire nin b'a to ivoiriyɛnw ɲɛ de bɛ don a la nin b'a to français ɲɛ de bɛ don a la mɔgɔ man k'i to kɔfɛ k'i faso lagosi ou bien k'i faso kɔnɔ kuma fɔ a ka na an ka fɔ foyi tɛ anw ci t'ale ni maliyɛnya cɛ a kɛra ministre ye a kɛra fɛn bɛɛ ye jamana ye fɛn bɛɛ d'a ma an musow bɛ yan an denw bɛ yan a yɛrɛ ye ko dɔ kɛ jamana a ka na dɔrɔn an ka jɔ parce que a bɛ mɔgɔw kɔnɔ Musa ko an bɛ kuma minnu fɔ ko juguya de don juguya tɛ o juguya tɛ koyi mais an b'a ɲini a ka na an ka jamana in jɔ an kana jamana in jɔli kuma fɔ k'an to kɛnɛ ma parce que a mana kɛ cogo o cogo Musa jamana ko don koyi n'a y'an diya an bɛɛ bɛ se ka na an sigi maliyɛn bɛɛ ka bɔ an parti politique bɛɛ ka bɔ ka yafa deli jamanadenw fɛ n'an y'o kɛ a ma ban maintenant an bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma yafa tɛ kɛ mun ma kɔni o ye mun ye sera faso ka nafolo ma o kɔni o kuma o bɛ gɛlɛya dɛ ou bien minnu ye marifa ta ka se jamanadenw ma an t'o yafa dɛ o tɛ se ka yafa donc vraiment ne kɔni b'a fɔ a ɲɛna a ka na parce que ale ye mun kɛ kɔrɔlen il a été ministre des affaires étrangères du Mali il a été ministre de l'administration territoriale
n'i ye nin bɛɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ c'est-à-dire i bɛ courage ta de i bɛ na o jamana kɔnɔ ni mun bɛ kɛ u ka kɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna quoi a mana kɛ cogo o cogo an yɛrɛ dama de don parce que nin na hali ni fɛn fɛn mana kɛ ala k'an kisi k'an tanga hali n'ale tanyana don o don u bɛ na n'a su ye Mali la a tɛna taa don Côte d'Ivoire a tɛ don France an yɛrɛ tɛna sɔn o ma yɛrɛ donc a ka na an ka jamana ye kuma fɔ yan an mago b'a la an k'an sigi a bɛ ka kuma ɲuman minnu fɔ ye dɛ a ka na dɔrɔn an k'a fɔ jamana ye parce que bɛɛ mago bɛ jamana jɔli la an bɛ jamana jɔ de la an tɛ politique kɛlɛ la an tɛ politique mɔgɔ contre la an ko n ko jamana in bɛ jɔ cogo min an bɛ k'o dɔrɔn de kɛ donc k'a ɲini a fɛ a ka na vraiment o de ka ɲi kosɛbɛ an ka jɛ an ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma mɔgɔ bɛ se ka fili o fili man jugu mais n tɛ segin kɔ o de ka jugu a ka segin a kɔ a ka na a ka yɛrɛ ka yafa deli ko minnu tɛmɛna an bɛɛ ye jamanaden de a ka na dɔrɔn an b'a kɛ yan nɔ a banna c'est tout quoi n bɛ fɛ k'o dɔrɔn de fɔ. ok n ka jɛmukan sera kumakuncɛ kuma. non n b'aw fo dɔrɔn n tɛ kuma janya k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye sini an ye baara dɔw fana daminɛ sini ni technicien de santé technicien de surface minnu bɛ dɔgɔtɔrɔsow furan minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso jɛya n'u ka ɲɔgɔn ye ba dɔ bolo dalen bɛ sini maison de la presse la donc aw minnu bɛ yan n b'a ɲini aw fɛ déjà aw ka se kɛnɛ kan ye a bɛ kɛ 10 heures wagati à la maison de la presse an bɛna hakili falen dɔ kɛ et ça c'est en tant que président de la commission santé Mali technicien minnu bɛ ɲɛgɛnw baara minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna jɛ an bɛ taa kuma u kan o yɛrɛ déclaration ba dɔ kɛ k'u fana bɛ Mali ka adhésion à la Mali ka retrait de la CEDEAO k'u bɛ o dɛmɛ kosɛbɛ donc sini o bɛ kɛ 10 heures 22 heures o ye bɛɛ ka ORTM ta à partir de 22 heures Croix-Rouge maliyɛnni ye k'u ka parrain bonyaba don n bɛ o foli lase Maliki Jaw fana ma parce que ni ɲɛmɔgɔ ɲɛna a bɛ ko dɔ to a kɔmɔgɔw bolo parce que n'a tun ye Maliki Jaw yɛrɛ ja a b'a fɔ k'ale yɛrɛ bɛ k'a parrain mais a y'a préféré Croix-Rouge parrain ka di ne ma pour que en tant que commission technique de la Croix-Rouge a diyara yɛrɛ a y'a adhéré kosɛbɛ donc an fana b'a fo a ka ɲɛmɔgɔya ɲuman fana la donc Croix-Rouge fana n b'u fo u ka danaya la parce que nin ye koba de la Croix-Rouge malienne olu k'u ka danaya da ka i kɛ parrain c'est une marque de confiance donc an b'a ɲini bɛɛ ka ORTM lajɛ n y'a fɔ cogo min na Babani Kone bɛ kɛ yen Basegu bɛ kɛ yen Mariam Amadu ye Mariam olu bɛ kɛ yen hakili la Seydou Che ninnu bɛ kan ka k'a la donc artiste caman bɛ taa Tirikiba Jabate o kun annoncera n b'a dɔn ni a fana ka nali bɛ bɔ en tout cas a bɛ kɛ hôtel Salam na place kɔni ka dɔgɔ ka ban parce que 300 places don hakili la ni minnu bɛ fɛ ka taa place ye fila ye 50 000 ta bɛ yen 100 000 ta bɛ yen a dabɔra pour que ka forage jɔ kamanɛgɛlaka minnu bɛ yen minnu bɔra Wɛnkɔrɔ centre la u n'u den minnu bɛ kamanɛgɛla ka forage fila jɔ ka d'u ma ka denmisɛnnin 50 k'olu sɛbɛn ka don école la wa ka tila ka fɛn dɔw d'u ma minnu b'a to sigi bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min donc vraiment an bɛ Croix-Rouge maliyɛnni fo a n'an balimamuso madame Kulubali an b'a fɔ ale min ye Croix-Rouge ɲɛmɔgɔ ye donc nin de bɛ kɛ n ka kuma kuncɛ kuma ye n b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ mais k'a ɲini bɛɛ fɛ Segu dugu o dugu bɛ Segu lamini na bɛɛ ka se Segu sini ni n bɔra Segu tuma min na an b'an fiyɛ ka na ORTM ta in na donc Segu depuis an bɛ tila nin ko in na 11 heures 15 heures b'an sɔrɔ Segu yen ni Alahu Taala sɔnna ma donc u bɛna Ouattara ye u bɛna Bokari Tiriki Fɔnba ye u bɛna Korema mɔgɔ bɛɛ ye mɔgɔ ka bɔ mɔgɔ ko Mali bɔli CEDEAO la n'o de ka di ye bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Segu sini an bɛ Sila fo ka Mɛnta fo ka Segu cɛkɔrɔba bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ bɛ yen nɔ Kucala yɔrɔ jan t'a la bɛɛ ka na pour que k'a yira k'a fɔ ko Mali bɔra CEDEAO la anw y'a laɲini mais an sɔnna ma hakɛto bɛ nin na.